Salam alaikum, an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasila je suis chercheur an bɔra ka sema ka déclaration dɔ sɔrɔ k'u bɛna ban ko référendum ka kɛ Kidali u bɛ janfa dɔ de labɛnna mais an bɛna an da don a la ani Mali yɛrɛ kan ka mun de kɛ mais maliyɛnw kana paniquer ay vidéo a partager révélation baden menen vidéo in kɔnɔna la i b'a dɔn sema ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛna dɔn sa bien le 6 juin ni ma fili bien le 6 juin 2023 n'o ye mardi donc an ka foli bila an ka Sherifkɛ ma Cheikh Sherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye Sherifkɛ sɔrɔ kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète forodimi yɛrɛndimi kɔdimi ali kuna sini dɔrɔn dɔ ye fo k'ale dɔ ci ne ma ko Tiami Aidara ka fura k'ale kun paralysé tɔla don ko mais k'a ye fura in ta ko wallahi k'a wusara ma ala sɔnna donna nataw bɛna tigi a ka fo k'ale bɛna a jouer ni mago bɛ Sherifkɛ ka fura la i bɛ 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu a tɛ taa a ti mɔgɔ ci ko Mali ko la n'a gɛlɛyara wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ ala ta kɔfɛ ni ala sɔnna o ko o bɛ ɲɛnabɔ Lasana Kanɛ n'a y'a fɔ m'a ka kadira ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye Seydou Ba en même temps a ka mɔgɔ dam n'o ye Abubakar Kamara n'a ka chauffeur Sufi Madu ninnu bɛɛ folen don o tɛmɛlen ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura n taara ka taa ɲɛ dɔ cɛkɔrɔba ka wallahi cɛkɔrɔba ni dalilu sigilen bɛ ala ka maɲuman don n ye nɔrɔya sɔrɔ ala kabako don donc a ka foli a bɛ yan Cheikh Sala yɛrɛ ni mɔgɔ min ka ni mago b'a ka numéro la inbox n b'a di mɔgɔw ma o la ni ala ni kɛra sɔnna o tɛmɛlen kɔ ka Amadu Kanjalo fo yan fo Dili ka Dili ka bɛɛ fo k'an ka Victoire Gloire président ba Segu Tunkara a ka foli belebele bɛ yan ka tɔnden bɛɛ fo Kidi Lajo ka se Masma ka se Sako ma Jalakɔrɔji ka se an ka basi min bɛ Gabɔ Modi n'a ka cɛdenw Pɛnsobakaw olu fana y'u ka foli belebele bɛ yan an ka Togokaw bientôt an ka bureau bɛna sigi Côte d'Ivoire Burkina Keɲeba a ka ca quoi a ka ca ni ala ni kɛra sɔnna donc balimaw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ san a b'a dɔn an y'o de fɔ n ko tubabu u tɛ fara u ka janfa la u ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka Mali janfa a kana siran a kana yɛrɛ c'est à dire mɔgɔ filaw tɛ Mali den jugu minnu n'olu kɛra sababu ye tubabu ko ɲɛ ka don Mali la u n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ti dɔ wɛrɛ o ye sema mɔgɔ ye sema mɔgɔ minnu n'u taga yɔrɔ fanba bɛ Kidali sema de bɔra ka communiqué dɔ kɛ sisan o communiqué in n'i y'a kalan k'a lajɛ u b'a fɔ k'olu tɛ jɛn ni référendum ye ko référendum ko a tɛ se ka kɛ Kidali ko référendum ko constitution kura min bɛnalen ko accord d'Alger foyi ma don a kɔnɔ ko olu ma ɲininka a la ko Mali kelen de ye décision ta unilatéralement o tuma Mali ka kan k'a sara aw la ka aw ɲininka yan'a ka référendum kɛ o tuma ça veut dire que l'état du Mali n'est pas souverain o b'a jira souveraineté fila de bɛ yen n ko n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko un état souverain o kɔrɔ ye ko état min b'a ka décision ta a ka jamana kɔnɔ a sagoya la mɔgɔ tɛ se k'a kan sɔsɔ n'a ye ko min kɛ ala y'o ko kɛ o jamana kɔnɔ mais n'a fɔra ko état b'a ka décision ta k'a ka jamana groupe parti dɔ ɲininka balima o kɔrɔ ye ko nous ne sommes plus un état souverain sema de ko k'anw ye référendum kɛ k'anw ma sara u la ko Mali ye référendum kɛ unilatéralement k'an ma olu ɲininka ko yɛlɛma foyi tɛ constitution 92 constitution kɔrɔ ko ani kura cɛ ko différence foyi t'a la ko yɛlɛma foyi ma kɛ kura in kɔnɔna la k'olu ye laɲini o laɲini kɛ ko laɲini si ma ta a kɔnɔ u ma dan o ma dɛ i b'a dɔn ko politique kuma de b'u da k'u cira k'u bɛ fɛ ka Mali ɲini ka Mali déstabiliser mais u tɛ se ala bɛ yen i b'a ye u ka kuma kɔnɔna la tuguni u bɛ mun de fɔ u b'a jira k'a fɔ ko référendum projet in ko maliyɛnw bɛɛ ma bɛn a kan ko consensus national ma kɛ ko maliyɛn bɛɛ ma sɔn a ma o de la n balimaw
ça b'a dɔn dɔw quoi pour que la constitution kɛlɛ o tɛ se ka constitution kɛlɛ dɛ o bɛ yɔrɔnin dɔ de ta k'u gulo la o de la caman bɛ ka laïcité ko mankan kɛ mais ala kama i ta ɲininkali kɛ ni ko wɛrɛ t'u ta kɔrɔ caman bɛ ka laïcité ko kɛlɛ kɛ walayi laïcité tɛ u bɛ ko wɛrɛ de ɲini e m'a ye o laïcité kɛlɛbaga ninnu sema filɛ k'olu de ka ko ta ko constitution ye ko maliyɛn fanba k'o ma jɛn ni constitution ye ko maliyɛn caman t'i yɛrɛ ye constitution in kɔnɔna la i ko Kidal sisan i bɛna ko Mali bɛɛ ne bolo n'i bɛ déclaration kɛ ko t'a kɔ i bɛ dan Kidal territoire ma mais ko Mali bɛɛ i b'a ye a bɛ ka don a da de France i bɛ k'a pousser de hali ni Mali tun ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ sema ye ka diɲɛ condition bɛɛ kɛ sema ye a bɛɛ n'Ala cɛ constitution o b'a boycotter parce que bɛɛ b'a dɔn constitution référendum min bɛna kɛ n'a ma passer c'est pas bon pour le pouvoir c'est pas bon pour l'image du pouvoir a bɛ fanga affaiblir a bɛ fanga dɛsɛ donc ko ko bɛna ni fanga dɛsɛlen France bɛ sema su u ka o baara de kɛ référendum fɔra aw ye bila ko tɛ aw ma ban dɛ fo don min na a fɔra ko campagne dayɛlɛla le 18 aw bɛna aw jɔ k'aw banna donc référendum ka kɛ n'a ma kɛ Kidal mun de bɛ fɔ moi quand you ne do référendum na ni référendum kɛra hali ni mɔgɔ fila ma voter Kidal ou bien mɔgɔ damadɔ ka voter Kidal aux conséquences politiquement bɛɛ b'o o dɔn c'est pas bon o de senfɛ i b'a ye sema bɛ ka calculer a b'i ban pour que k'u k'an ka fanga lagosi k'an ka fanga k'a saboter sema b'o de kɔ wallahi a bɛ ka bila a la France bɛ ka bila a la o de la minnu bɛ ka laïcité ko mankan kɛ ko caman bɛ ka mankan kɛ ko wɛrɛ b'u kɔrɔ laïcité ko tɛ billahi u bɛ ko wɛrɛ ɲini sinon laïcité ko tɛ diinɛ ko tɛ sema bɛ k'i base olu ka kuma de kan ko maliyɛn fanba ma sɔn constitution ma ni maliyɛn fanba ma sɔn constitution ma alors que tiɲɛ tɛ surunya ka k'a ye maliyɛn ne constitution in ni an taara référendum na bi 80-90% ma emporté mais symbole dɔ de bɛ yen Mali élection ka kɛ k'a ma kɛ Kidal o tɛ se ka kɛ donc o de senfɛ sema bɛ ka ni banbagaci wale in ta k'a da pour que k'an ka fanga ka image saboter pour que k'a jira k'an ka transition a ka don histoire la ko élection kɛra ko référendum surtout référendum ka bon ni élection présidentielle ko kɛra k'a ma se ko vote ma se ka kɛ Kidal i b'a ye k'a fɔ u bɛ jeu dɔ de kɔnɔ en même temps sema ma d'aw ma k'u bɛ diɲɛ mɔgɔw wele ko Kidal situation sécuritaire ko terroristes bɛ ka bingani kɛ ko diɲɛ don o don k'a bɛ ka juguya ko terroristes ɲɛtɔ u bɛ ka communauté internationale de wele indirectement k'u kana Kidal u bɛ janfa la dɛ mais a tɛ ɲɛ u bolo quoi n bɛ ka message de ɲɛfɔ c'est pas pour vous faire peur n bɛ ka c'est à dire ko min b'u ka message kɔrɔ k'u bɛ communauté internationale wele k'u kana dɛmɛ don Kidal ma ko Kidalikaw ko population bɛ ka faga ko exaction bɛ ka kɛ population na ko population ko terroristes bɛ ɲini ka ban population na o bɛ ka digi ka population na ko ni diɲɛ mɔgɔ mana olu dɛmɛ ko Kidal tiɲɛtɔ de filɛ nin ye imaginez ils sont en train d'appeler la communauté internationale comme ça bon n'a ma ɲa nin kɛra an bɛna solution na solution ye mun de président Assimi d'abord sema mɔgɔ minnu bɛ gouvernement na minnu bɛ CNT la a y'a fɔ u ka jɛ ka déclaration commune kɛ ka sema kɔnanɛ k'a yira ko élection bɛ kɛ a y'a fɔ u ka base minnu bɛ Kidal u k'u l'activer u ka sema kɔbila o ye fɔlɔ ye Kidal ressortissant fɛn fɛn bɛ Bamakɔ an bɛ fɛ a bɛɛ ka déclaration kɛ ani Mali politicien bɛɛ sema bɛ ka ni manamana ko min kɛ k'a bɛɛ condamné comme u b'a la ko constitution ko maliyɛnw ma jɛn n'a ye u bɛ fɛ k'a fɔ k'an bɛ ka taa n'a ye diyagoya de la an ka bɔ k'u ka déclaration condamné Kidal a société civile minnu bɛ yan a association minnu bɛ yan ani Mali politique tɔnbaw bɛɛ ka bɔ k'i ka dusuman kasa jira sema ka nin ko kɔrɔ parce que référendum u bɛ fɛ ka saboter de o ye filanan ye sabanan ye mun de ye Assimi an tɛ pression kɛ Assimi kan vraiment Assimi y'i se kɛ Mali ye wallahi y'i se kɛ an bɛ conseil dɔrɔn de d'aw ma c'est à dire sabanan ye min ye mun de bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali autorités kan ka mun de kɛ an kan k'a demander sisan sema n'aw ko k'a tɛ voter constitution ko la problème t'a la o y'a ka droit ye ala kana aw voter yanni diɲɛ wuli cɛ ala kana aw sɔn mais anw ka armée plan de sécurisation de b'anw bolo anw ka armée kan ka taa Kidal sécuriser élection ka kɛ élection bɛ kɛ Mali fantan naani bɛɛ hali ni Kidalikaw ni non ni mɔgɔ minnu ko k'u tɛ constitution fɛ hali n'o jama de cayara mais voter kɔni ka kɛ Kidal voter kana bali k'a bɛ kɛ k'a tɛ kɛ Kidal hali n'o k'a sɔrɔ a jama de tɛ caya symboliquement il faut que voter ka kɛ Kidal
donc an autorité o ka yira an finitego bedo Kidal kata élection sécurisée on semati kelela ou te ka yini ku kele est ce qu'il y a en même temps an autorité o ku basé ra ko sema e mi fa ka communiquer kono ku be diem mo wole ko Kidal situation humanitaire ko population me ka sa ko ni mbalo ko desebe on anga aga fo ko Mali armée benale o insécurité mi mene ani bengali mi nou rebe ka fo ka be ka population civile la on ko Mali armée benale ka Kidal sécurisé donc ani rebelle ti ñona ou tanga siraka on donc de en quantité suffisante kanaka Kidal ka sécuriser kanaka Kidal bloqué kanaka Kidal pour que terroriste kana do anga élection nga se ka ke wa an sécurisation na Mali autorité en temps sera MINUSMA la nan sera MINUSMA la nous sommes pas un état souverain en a foité MINUSMA Mali ka élection Mali sera sous de paix au sécurisé Mali sera sous de paix au bara pété donc la SEMA essaye de jouer avec le temps. SEMA veut jouer avec le temps. On a vu quoi jouer qu'on a là. Oui, quel est le ATT et IBK là. À ma sega accord d'Alger, plus de 7 accords d'Alger m'a appliqué. Tu m'as bien IBK pour qu'à fait. Non, en allait, il faut une armée reconstituée, désarmement, rien au processus de Kacha. C'est ça, Mali m'a repéré Rome là. Na ou dia accord qu'on a appliqué. Na ou dia ou ka faut que non. Autant on y sera là. Mais Mali armée ka do kata Kidal sécurisé Mali armée ka do kata élection na nous te kelela on met don an nous ti signoroma on met tanga du color sécurisé ni sami udia nous sona kana accord là problème là sami udia nous en constitution reconnue problème là mais en attendant armée ka donner armée ka Kidal beke patrouiller armée ka Kidal beka senoy armée ka essayer fam Kidal sécurisé aka votre opération aka à sécuriser donc en autorité anga MINUSMA wole ka u kan sere ka diemo wole ka u kan sere ka onimbo akalama ka u kan sere ka Russie Chine Iran u kan en sere esiabo anga sarasu bena dun ani moti kelela mais ou donto ni ko kibu agresser a ou défendre donc tato do élection est sécurisée parce que Kidal est Mali tout kolori o temelengo anga ministre des affaires étrangères ou bien anga premier ministre asimenga oluchi sisan vraiment kata Mali situation y faut pays arabouye parce que kodo bena la met terrain do préparer France bena essayer de kaba antoko tien esi ya famu na mo met décision sugurota France bena fo kaba antoko tien diem goye donc anga ministre des affaires étrangères ou bien premier ministre ira qui déplacer en personne akata ligue arabe là akata Mali situation Mali problème y faut pays arabu nunu be akata yefo parce que ujige tubabu ujige ode ni ko gelara dro o ta se pays arabu nunu makata kuma kala kunga anga avancer tanga se pays arabu nunu ma anga ta situation anga yefo anga avance tanga dien presse ba wole situation mi me ka ke Mali la ni janfa mi no be ka labe Mali kama anga situation anga expliquer dien presse ba wala anga wuli alsa pays munu nuni France mandi nuni européen nunu te nyogon ka fo alsa anga ta olu démarcher bi ami wakati na anonu peu anga alliance sien farafina esia famu donc yoro déjà Rwanda bola en de la kata si je me trompe pas Burundi al sangata Zimbabwe anga ta dugu bade ne nyini farafina dugu munu ni tubabu nunu nuti konklena ye ani dinya kono tuguni anga Cuba démarcher anga Corée du Nord démarcher est-ce que vous voyez en fena kanga allié tia ambe wakati mkonna la parce que obega dona phase de kono mo ta do abna laba romna anga kon anga alecha en même temps anga problème alsa a nyefo dien mo koy davantage natana ni mingo beke ni ala ko mi beke o beke quoi mais Kidal situation a tout tane ala ne kera sona ka befo ka be barkada ka Mali force armée fo salam alaikum